Ne Sidiki Kouyaté yɛrɛwolo de b'u sur le rempart ka porte-parole principal. Vous savez, jamana ko ye fɛn dɔ de an b'a jigiya k'a fɔ mɔgɔ bɛ ji min bɛɛ bɛ se ka fili. Bon o nɔ kan a bɛ wagati jan bɔ yɛrɛwolo de b'u sur le rempart jamana kungɔnko la ka kɛ ni hali jamana datiw dɔ ye n'an b'a fɔ ko tumadaw an ye lakilenin kɛ ka ɲɛsin ko caman ma ka kɔn bi ɲɛ. Donc o bɛ cogo min na kɛlɛ dɔ de bɛ sen na jamana in kɔnɔ a mɛnna kɛlɛ minnu bɛ tali kɛ an ka jamana ka wariko la. Kɛlɛ minnu bɛ tali kɛ an ka jamana ka kanko la kɛlɛ minnu bɛ tali kɛ an bɛ se cogo jumɛn na diɲɛ yɛrɛ gun kan an ni tɔnba minnu ni an b'an yɛrɛ sɔrɔ olu tɔn kɔnɔ an bɛ se k'an jɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na donc o nɔ k'a bɛ ye k'a fɔ MINUSMA an y'a ye k'a fɔ nafa t'an ka jamana la nafa t'a la an ka jamana kɔnɔ maintenant ni nafa t'a la a kan ka bila minɛn min kɔnɔ ni n'a mɔgɔ de kan ka dɔgɔya wa ou bien ni u kelen don ka na bolo min kan n'o bolo de bɛ falen wa ou bien ni ko minnu bɛ kɛ o laɲiniw bɛ yen. Donc o laɲiniw bɛ kɛ mun kama o laɲini ye pour que i ka se ka i bolo fori ka bɔ ko dɔ la ka taa sɔrɔ a ma kɛ ni kɛlɛ bon maintenant ni kuma nana fɔ ka kɛ n'a fɔ jamakɔnɔw bɛ ka laɲini min kɛ o tɛ ka taa ba la komi dɔw y'a faamu ten komi a nafa a ɲɛfara ten fɛnɛ an nana k'olu kumaw latilen an nana kuma latilen fɛnɛ min b'a jira k'a fɔ yɛrɛwolo m'a fɔ mɔgɔ si ɲɛna ko an bɛ bɔ k'an ka bɔ CEDEAO la ou bien k'an ka bɔ UEMOA la yɛrɛwolo ye farafinna fara ɲɔgɔn kan miirina tɔn dɔ de don n'a fɔ ma ko le mouvement panafricain. Donc on a ka d'an ye CEDEAO jamana kelen kelenna bɛɛ a jamana 15 mɔgɔ ka sɔrɔ a kɔnɔ minnu bɛ sɔn k'u jɔ ka jamana ani jamanakɔnɔdenw lakana donc an ka jate la o de bɛ se ka fanga di an ka jamana ninnu kelen kelenna ma ka se k'an kɔgɔ da tiɲɛnikɛlaw kɔgɔ la minnu y'an ka jamana bi sisan caman donc an bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka se ka mɔgɔ k'a faamu ko CEDEAO tɛ Alassane ta ye Bazoum ta tɛ Macky Sall ta tɛ wa peuple de ta don wa n'an sɔnna ka baara kɛ an bɛ mɔgɔ sɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ la minnu bɛ se k'u jɔ k'olu guinɛw fa o y'an ka miirinaw ye. Donc a nana se fo wariko ta fanfɛ n'o y'an ka CFA n'o y'an ka faramaliyɛnko ye an ka jɛkulu kɔnɔ tɔnba kɔnɔ minnu ka ɲɛnamaya bɛnna CFA ko kɛlɛ de ma wa a bɛ ye k'a fɔ diɲɛ dɔfɔ bɛɛ la le mécanisme CFA sinon le franc CFA reste la seule monnaie coloniale bon hakilimaw b'a dɔn fɛn min bɛ tali kɛ jɔnya nafoloko la o tɛ se ka jamana si lawuriki bon anw ye jamana min sɔrɔ an y'a sɔrɔ ka bɔ Moribo ninnu yɔrɔ olu de ye nafolo ta nafolo min ni u sera k'a labaara min sera ka kɛ sababu ye ka na an ka jamana ka yɛrɛmahɔrɔnya d'a ma donc bi kɛlɛ bɛ sen na jamana bɛ se ka sinfunya cogo min na ka labɛn sɔrɔ cogo min na ka se ka kɔgɔ fo ka taa nafolo ta an bɛ se ka nafolo min labaara ka se ka an ka farafinna bɔ ɲɔgɔn na a dɔ la farafinna CEDEAO kɔnɔ an bɛ ka dɔ fɔ mais hali o bɛ ka fɔ ka taa sira min fɛ ɲɛta t'u la parce que hali bi minnu b'o kɔnɔ olu dɛsɛlen don k'u jɔ o jɔyɔrɔ la donc nin bɛɛ bɛ tali kɛ an ka jamana ninnu ka mauvaise gouvernance la donc o fɛɛrɛw de b'an bolo pour que sini ma sini kɛnɛ ma peut-être Afrique bɛɛ ka jɛ monnaie kelen na walima Afrique bɛɛ ka jɛ jamana kelen na an bɛɛ ka jɛ drapeau kelen na wa olu laɲiniw de bɛ yen mais yan'o cɛ n'an bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ka se ka an ka nafolo sɔrɔ ka kɔgɔ n'a fɔ jamana tɔw kɔgɔra cogo min na o fɛɛrɛ b'an bolo mɔgɔ si ka laɲini t'o fɛɛrɛ bɔ yen donc fili donna olu kuma minnu kɔnɔ an y'a kanu ka na maliyɛnw wele bi an fɛ ko olu la ka taa se fo min kɛra gosi ka taa se faransi tagali min ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ni mɔgɔ kun sigilen tɛ n'a ye donc ka na jamanadenw la waleɲuman dɔn k'u kibaruya sɔrɔ k'a fɔ an bɛ donni minɛ iko bi an b'an ka armée kɔ fo ka taa se an bɛ donni minɛ iko bi vraiment an ka dɛmɛ bɛ armée ye fo fini bɔ fo ne yɛrɛ bɛ an y'o de fɔ mɔgɔ ɲɛna bi an ka kɛnɛ kan. Moi je me nomme Moussa Diarra, ancien député, je suis chargé des questions politiques. Yɛrɛwolo kɔnɔna la mɔgɔ min ɲɛsinnen don politique ko ma yɛrɛwolo tɔn kɔnɔna la k'an lamɛnbaga n'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo effectivement yɛrɛwolo début sur les remparts an ye wele bila presse mɔgɔw ma an ka QG la yan bolibana bi ka na hakiliw carinen don bi bɔlɔlɔw kan ka na hakili jagabɔ kɛ kuma dɔw kan yɛrɛwolo yɛrɛ tagabolo kan an hakilina ye fɛn minnu ye kuma minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka fɔ ka na hakilina diw kan an y'a ye fana k'a fɔ hakilina fɛn walejugu dɔw tɛmɛna notamment dimanche don an sɔrɔla ka wuli ni kibaruya juguw ye n'o ye an ka sirasiw dagayɔrɔ 3 ye min ye Sevare min ye Bafo ye ani min ye Ɲɔnɔ ye an y'a ye k'a fɔ ko banbanciw taara walejugu dɔw ta ka kɛ yen donc an kumana olu kan ani diɲɛ seleke naani masiri tagabagaw n'an ko ma Nations Unies mɔgɔw olu ka mission donc n'o ye MINUSMA ye u ka tagali n'a ka tagabaliya i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kuma minnu kɛr'u kan u bɛ taa u tɛ taa olu y'a ɲini bi ka kunnafonina dilaw k'u lase yan bi ka na hakili jagabɔ ko kan donc an ye baara k'o kɛ donc min ye banbanciw ka walejuguw ye an ka kanw na an y'a ye k'a fɔ olu ye walejugu ye mais a man kan tɛ ka bali maliyɛnw na parce que an b'a dɔn k'a fɔ an ye baara min daminɛ n'o ye faransinan dɔ kan mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka taa n'o ye ka faransinan dɔ kan mɔgɔw gɛn an y'o baara min kɛ baara nɔgɔn tɛ fɛn a tɛ ka dɔwɛrɛ yira a ye k'a yira dɔrɔn k'a fɔ u bɛ ka nin baara ninnu kɛ pour que k'a yira k'a bi ka bɔ maliyɛnw na minnu hakili ka fɛgɛn k'u man kan tɛ ka taa k'u kan ka to an ka jamana kɔnɔ
an dun ɲɛ b'a la k'a fɔ an ka wolomasiri tabagaw ye wulikajɔ min kɛ depuis décembre o de bɛ ka na ni ninnu ye parce que olu de bɛ ka taa bamanci ninnu ɲini u taga yɔrɔ ninnu bɛɛ la k'u si latunu k'u si la sa donc o baara min filɛ nin ye maliyɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ k'o fo parce que wara ɲɔgɔn de ye parce que an laban y'o de ko dɛmɛ o dɛmɛ n'a t'i dɛmɛ k'i b'i ka tɔɔrɔya kɔnɔna na i ka diɲɛ o dɛmɛ mɔgɔ minnu m'an fɛ yan san 10 ni kɔ tuma fɛn bɔ an ka kɛlɛ la fo dɔ farala kan ni ala y'a kɛ an ka wolomasiri tabagaw en même temps u bɛ ka recrutement kɛ u bɛ ka formation kɛ u bɛ ka équipement kɛ au même moment u bɛ ka bɛnbaliya wale ninnu u bɛ ka se k'u gɛn ka bɔ u tagayɔrɔ donc o ko ninnu tɛ ban an ye maliyɛnw hakili lasigi o la k'a jira k'a fɔ ni ala sɔnna ma nin fɛn ninnu bɛɛ bɛ ban cɛsiri min bɛ an ka fini tagabagaw la o cɛsiri bɛ na nin baara ninnu bɛɛ ban o nɔ kan an y'a ye k'a fɔ o baara kelen ninnu kɔnɔna la armée française tun bɛ kan dɔ la n'o ye Rusi kan ye u y'o kan an y'a ɲini u k'o kan segin an ma o kan seginnen kɔ anw ma tile fila an y'a ye k'a fɔ su dɔw bɔra yen donc su minnu bɔra yen an y'a ye k'a fɔ o ye faransi ka jɛɲɔgɔnjuguya fana ye donc ka maliyɛnw hakili fana sigi o kɔnɔna la nin bɛɛ de y'a to an ko faransi n'a ka mɔgɔw ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an b'a dɔn nin waleyajugu olu de bɛ nin waleyajugu kɛ siyako kɛlɛ olu de bɛ nana an fɛ yan nɔ diinɛko kɛlɛ olu de bɛ nana an fɛ yan nɔ ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na ka kabilaw bila ɲɔgɔn na olu de bɛ nana an fɛ yan nɔ donc u ka nin baara ninnu olu tɛ balanna an ye weleli kɛ bi pour que ka maliyɛnw hakili lasigi u hakili lasɔmɛ a la ko nin bɛɛ b'u tagabolo la an ye min fana da o ye minisima ko kuma ye parce que an ka gouvernement ɲɛmɔgɔ ye kuma dɔ fɔ CNT kɔnɔ le 21 passé jeudi passé minisima ko la k'a fɔ ko minisima ko t'u ka jɛ kɔnɔ anw dun ka kɛlɛ min daminɛna n'i ye kɛlɛ in jateminɛ anw ma mɔgɔw bɛ faransi de bila ɲɛfɛ mais an t'a ye k'a fɔ ko force étrangère n'i ye ko force étrangère minisima b'o kɔnɔna la n bɛ misaliya kelen dɔrɔn di jamana ɲɛmɔgɔw ye faransi gɛn u ma bɔ k'a fɔ don kelen da se mɔgɔ si ye k'a fɔ an bɛna faransi gɛn an b'a gɛn nin don an b'a gɛn nin don an y'a ye k'a fɔ baaraw kɛra ɲɛdɔn kɔnɔna la baaraw kɛra se kɔnɔna la baaraw kɛra intelligence kɔnɔna la donc minisima fana ta y'o kelen ye mais ni fini bɔra ka na ni kuma fɔ ko minisima ko tɛ agenda la o ye filiba ye o ye filiba ye kuma fɔcogo bɛ yen kuma mun ye ɲɛ i fɔcogo kuma mun ye ɲɛ i tiɲɛ i fɔcogo anw b'a dɔn ka bɔ ka ko minisima ye faransi ka baara dɔ de parce que faransi bɛnna donni min kan na minisima y'a ko ni faransi gɛnna ko mɔgɔ tɛ ye ko minnu lakana jigimisɛn kuma jigitigɛ kuma jigilamisɛn kuma donc anw bolo minisima ka taaliba an ka kɛlɛ de kɔnɔ a ka kan bi n'anw ma bɔ ka nin kuma ninnu fɔ a bɛ i n'a fɔ an y'an ka kɛlɛ objectif janfa donc a kun ka kan bi an ka mɔgɔw wele ka na nin dakurunya damadɔ fɔ pour que ka mɔgɔw hakili lasigi anw tɛ mɔgɔ dɔ gɛn banbanci jugu dɔ gɛn ka dɔ to a bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ ninnu bɛɛ bɛ kɛ ni fɛɛrɛ ye a bɛ kɛ ni ɲɛdɔn de ni ala sɔnna ma an yɛrɛ maliyɛnw na k'a fɔ minisima fana ta o fana o taga kelen de ye minisima fana bɛ taa minisima bɛ taa condition min na ni ala sɔnna ma o bɛ défini soit u b'u yɛrɛ bɛn mali ka tagabolo ma i n'a fɔ min ɲinina faransi fɛ faransi ko k'a ta kɛ mali tacogo de la ni faransi gɛnna ni minisima y'a kɛ faransi mali tacogo la là d'accord mais ni minisima ma sɔn o ma minisima fana bɛ taa i n'a fɔ faransi taara cogo donc an ye weleli kɛ